biye juin kalo kile folo samba flani muga ani kile sekambale nyina mbalo o audi amun ban fle sanga na aka wakati anga bololo kanala maliko na yakata se maliko kanama ambe au befu aka wakati ochugala atun sigile mega ka kuna foni makona maliko na foni.net aleje baranika ni o watu sidi ayo bismillah. Kuna fondamnela Jamil Bitara ale koniye Bamako beke asenoye wala sa ani maba ulube sega sika kuma juin kalo kile nani nataina ni M5 RFP ale ka bo akonna la sa akoni borani ngataga mamun fensa o madoye isa kaujima ani anga wajuli kira dobe no shwala baya haidare ataro feno ani professeur Clément Dambélé kaire kunche ni fe mami esa ode imam Mamoudou Dikoy ukoni beka uka sanyelma nyana je kun folo ne M5 RFP ka sanyelma isa mina bna ke juin kalo kile nani nataina ubena bolike kata boulevard de l'Indépendance la no anga jamana ka yerma horonya tayoro ijuma nataina ameta gauko ulu fe no demisendo mi na shibeti jo 100 ans ani flala ale koni bonena anina sibiri temenina mama no fentigi la ko do maldo fesa ma fla ukumbe bol ma fensi flala ni wala che juwin kera mamuni na sa ulu ya ira ka fo ko ni cheni ko akon fagara nyana je fen ore no fe nyana je fen mi na be wule nazara kana ko appareil de sonorisation ni ko ni kera yoro mi na sa ani uka kalande munu nulu be karam ko kalanke kalanso mi na sa ani o yoro koni masurunya tundu wa alsa sega lu kon be sena anga wul masiri tabaw fe wala sa tega be sega dani manunuka ansongo kalanso karamo ulu kon kelendo ka barabla nu ya boloda kunu tene ka sabu yake ku kon beka uka me kalo temene samba flani muga an kele sara ubeka odi makono o wakati kele na sa uga chamache kalanso kalando no ye kalanso minale bebele ko Mamadou Isa maigana ansongo duku kon na lasa o kalando ulu kon fana bora abe kele sabo ka sabu yake ko jiko gele kon bo ulu la kalanso in kon nala kai ma kele o bonena anina ma chama ulu kon fana jogina ni bingani wale intaraka demba do ka ulu segera akera drameko ani jamu ni baflabe ma franchela sa ni dugun bebe kai o marala ni bingani wale yere kera sibiri sufela ola ma mara fentigi la ko dombali ulu fe ma uka fola sa ko ni manunu ku kumbe bol ma fensi nanila no be fon nazara kana ko mobili ukilenga ni wale ajugun kesa ku ko ni ukunda kai dugu kononaka amita ko kanke barula amita korvar ka ka jamana o konnala abe kalo de madama bo luran bagbo alika ma u kon beka asegini ningo o makono korvar jamana o konnala ni wakati na saka jensele kenani ki so ba kelenka ibolo bo aka luran bagbo na le kunye korvar ka ka jamana nyama korai akon kanga na korvar jamana konnala juin kalo kleta ani wolon vla nataina ni kuma infora FPI ngor fesa akera kunu tene me kalo klipisa ba ani kili libi gouvernement nyama ni alebeka wati kunguruninke o konnala noye Abdallah Hamid Beibaisa ale koni be yala la kabine sibiri temenena wala saka sega de menyi gouvernement maufe abole Algérie ka u ka jamana konnala ani orom ka feno akoni mena ikunda France ka u ka jamana konnala bi tarata donya inasa tarata sufelala ani France jamana nyama noye Emmanuel Macron ani o kon mina siga kuma mali kuna foni jabarani la jabo aw kulo garze kera ni kuna fonde bi ni ngada aw kelen la bela jelen kuloka aw ni ci aw la jelen ko nyana yana nga kambe da nyogo isa amba fo aw nyana aw munu be nono aw bonete anga page Facebook na nga page YouTube la amba nyino fe ako abonné ana aka to nga video aka emi katoka a partager ana o limana ni nyogo che wala sa ufana bisika kuna foni jelen soro chuga mina aw kambe shini inshallah kuna foni kura ulu keneka